Délégation ye na wajuli kɛnɛ kan. Momari, ni tɛ bila ɲɛfɛ yan. Si. Amiku. Bajama mɔden ka bɔ Banima Jibala. Amiku. Samu mɔden ka bɔ Banima Jibala. Lamɔ. Amiku. Baara b'a fɛnɛ ni. An ka ɲɔgɔn jija Samsuri Somoso Baharalada Alhaji Al-Sheikh Umar Sidibe Banwa Amadu Sidibe. Wala a ye kɛnɛ sɔrɔ. Ni Ala sɔnna ala ka cogo ni ala ka jɛ ye o ye Usazi Mahmoud Kojogo Seko Mahmoud Kojogo ni ala sɔnna an bɛ na kuma di a ma a ka bisimilali kɛ ni bisimilali kɛra o la an bɛ sɔrɔ ka don baara kɔnɔna na ni ala ka jɛ ye. Diɲɛ seli ye diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen ye. Maaba min y'a ka jamana dɛmɛ n'o ye Mali ye n'a ka nafolo ye a n'a ni o maaba kelen ale de kɛra mantɔn dɛmɛbaa ye. Fɛn o fɛn b'a bolo hɛrɛ la a y'o lase mantɔn ma. O de ye maaba jumɛn ye? O de ye Seku Amadu Sidibe Banikɔ Amadu Sidibe. O la an b'a fɔ faama rahaba bika ya waliyula an b'a fɔ Seku Amadu Sidibe k'a bisimila Ala ka waliyu wa kurubatu umma mantɔnw ɲɛ jɔyɔrɔ ani mantɔnw ka ladiliba ɲuman k'a fɔ dugutigi tɔgɔ la k'a fɔ Muntugula alimamuw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ne b'a fɔ mɛriw tɔgɔ la k'a fɔ Muntugula dɔnnibaaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'a fɔ dugu ka Seku Amadu Sidibe k'a fɔ Muntugula maabaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ani denmisɛnninw tɔgɔ la ani jeunesse fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan u bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la musow tɔgɔ la denmisɛnninw tɔgɔ la. O tɛmɛnen kɔfɛ Seku Mamadu Fujugo k'a y'an ka belebele a y'a bisimila ni sagajigi kelen ye sagajigi a y'a Seku Amadu Sidibe la. التكبير التكبير ثم التكبير لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ale de ka kan Seku Mamadu Fujugo a ka laseliw de bɛ ne da yan k'a fɔ a wula in na ko maa kɛ cogo o cogo ayiwa fo ka ɲɛfɔli dɔɔni de kɛ. A ko Seku Amadu Sidibe Banikɔ Amadu taamaw caman de bolo kun dalen b'a bolo nka a y'o bɛɛ lajɛlen daminɛ ka o bɛɛ ɲɔngiri ko o to yen ni ka na Muntugula Mutugulakaw ka wele jaabi. A nana Mutugulakaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. O tuma na k'a bisimila, a ye nali min kɛ nin, a diyara n ye, a bɛnna n ma. O tuma ne y'o bɔ kɔrɔfɔ la yan ka kuma di, ayiwa, kuma tugu inshallah. Ni Amadu ye ba kelen bɔ, ni Seba Mori Sidibe yera ka ban, tɔ bɛ to o de. Seba Mori Sidibe sigilen filɛ nin ye, maa caman ko. Salamu alaikum. Waaleykum salam. Dugutigi ka foli yala. Tabarakala. Yanni n ka foli kɛ maire tɔgɔ la, n bɛ foli kɛ dugutigi tɔgɔ la fɔlɔ. Ala b'o bonya ta. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, jama min fɛn o fɛn nana bi nin kɛnɛ in kan, bɛɛ lajɛlen fo dugutigi tɔgɔ la. Ka Seko Amadu fo. K'an tɛ foli ma. Seko Amadu. Kabini a nana dugu in kɔnɔ, Mutugula fana, a ye bonya min kɛ, a ye yatimɛ min ɲɛji cɛ, a ye muso cɛ sabatɔ min ɲɛji cɛ, hakɛ t'a la. Dugutigi ko a y'a kunna wolo, a ye gɛlɛya belebele ta ka bɔ ale kan a ka dugu in kɔnɔ. A nana ni hɛrɛ ye. Ale ye hɛrɛ min ɲini Ala fɛ ko k'o kɛ a ye a ka dugu kɔnɔ, a nana n'o hɛrɛ ye. Dugutigi ko ko k'a fo a ka nali la a ka dugu in kɔnɔ. Dan tɛ foli min. Hali bi ko Ala ka hɛrɛ kɛ Banikɔ Amadu ye. Ya Rabbi. Hali bi Ala ka miliyɔn camanba di Banikɔ Amadu. Ya Rabbi. Miliyɔn miliyɔn. Ya Rabbi. Parce que ni Ala ye miliyɔn caman d'a ma, mɔgɔ caman fana bɛ miliyɔn caman sɔrɔ Banikɔ Amadu bolo ale ka. Ale mɛnni karamɔgɔ yeli la, a mɛnni dɔnnikɛla yeli la, a ma Banikɔ Amadu ye. A nana man janga ye dɛ. Banikɔ Amadu nana n'a ka bolola hɛrɛ n'a ka nafolo n'a a ŋaniya n'a a ka dɔnniya ye ale ka dugu in kɔnɔ. N na kuma jɛya, kuma tɔ camanba bɛ yen. Mɛri ka foli ma ye. Nka n bɛ kuma bɔ kuma la ka dan yan dugutigi tɔgɔ la. Monsieur le maire, a ye tɛgɛ kɛ monsieur le maire bonya. Hali bi o kɛlen don. Ayiwa. N b'a bɛɛ da ɲɔgɔn kan siɲɛ kelen. Mɛri ka foli ni yɛrɛ ta. Mɛri ka foli kɛ. Mɛri ko ka Amadu fo. A n'a muso. Dan tɛ foli ma. Kabini don min na ni Amadu nana ale ka komini in kɔnɔ, a ma mɔgɔ bɛ mɔgɔ la. Komini den fɛn o fɛn bɛ yen, komini dugu ka dɔgɔ ni Amadu bolo ka hɛrɛ ta la. A bɛ foli kɛ ka se Amadu ma. Dan tɛ foli ma. Ala ka barika don Amadu la. Ala ka barika don. Ala ka hɛrɛ ta. Bi ale kɔni bolo bɛ Amadu tɔgɔ la. A b'a nɔfɛ. Ne yɛrɛ ka foli, mɛri ta bɔlen kɔ, ne yɛrɛ ta foli ma. N'i ko ko n bɛ Amadu fo bi, ba foli tɛ se ka s'a dan na. Ne binna, ne ti kɛ mɔgɔ bɛɛ fɛ, ne mɔgɔ bɛɛ fɛ. Ne binna, ne ye Amadu kanu. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! La ilaha illallah! Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sidibe! Amadu kanu ka sɔrɔ n m'a ye. O sababu kɛ mun ye? N y'a mɛn denmisɛnninw de la. Hali bi n'i y'a jateminɛ, i b'a sɔrɔ Amadu ka jama la denmisɛnninw de ka ca. Denmisɛnninw de ka ca. Walayi denmisɛnninw ka ca. Denmisɛnninw de don so. Denmisɛnninw ka ca. A ko karamɔgɔkɛ dɔ ni furada la. Ko karamɔgɔkɛ i k'a nisɔn ka di. Ko wa ko n'a bɛ tɛmɛ k'a b'a bolo wuli mɔgɔw ye. Ka na ye nin karamɔgɔ nin mɔgɔba in. O de tɛ k'a yɛrɛ fisaya mɔgɔ ma. Karamɔgɔkɛ karamɔgɔkɛ in mana kɛ mɔgɔ sugu o sugu ye, ni karamɔgɔkɛ in, Ala ye nin karamɔgɔkɛ in ci anw ma. Allahu akbar. O ni karamɔgɔkɛ in, an fana bɛ tugu ni karamɔgɔkɛ in kɔ fo ka saya. Hey! Wa karamɔgɔkɛ in, a bɛ hɛrɛ hɛrɛ se mɔgɔ o mɔgɔ ma, a bɛ hɛrɛ se mɔgɔ o mɔgɔ ma. Allahu akbar. U b'a ɲini Ala fana fɛ hali bi, o olu kana k'an bɔ fitiri wale. Allahu akbar. A b'a bɔ fɛn o fɛn bɔ a kun, Ala ka belebele bila o nɔ la. Amin ya Rabbi. Ni Ala y'a sɔn, an ka kominidenw bɛ lafiya sa. Allahu akbar. Bani Amadu Sidibe. An ka kominidenw bɛ lafiya. Jama ka hakɛ to, kuma bɛ jɛya, kuma kuma bɛɛ n'a fɔ wagati. O kɛlen ɲɛna. Allahu akbar. A kɛ de ka bon, a de ka barika de ka bon. Allahu akbar. Allahu akbar. Mais n'i y'a ye fɛnɛ, o sɔrɔ fɛnɛ t'a la. Allahu akbar. Ani mɔgɔw jɛya ka ko ye. Ne fɛnɛ y'o ɲini Ala fɛnɛ fɛ. Allahu akbar, siga t'a la. Ne fɛnɛ ye fɛn o fɛn sɔrɔ, Allahu ni akbar. mɔgɔw ka jɛ o la. Allahu akbar. Ne taabolo n'an taabolo, Bani ne yɛrɛ y'a ye Amadu. olu kɛra kelen ye. Belebele. O la, Ala ka belebele di a ma. Masakɛ. O la Mutula ko ni alimamu tugula ko ka seko fo ka waleɲuman dɔn ko bi nisɔndiyaba dɔ kɛra olu la kɛnɛ kan sisan sisan. Sabula Ala subahanahu wa ta'ala don min ni gazwatu Badiri kɛlɛ kɛra, Rasul sallallahu alaihi wa sallam a y'i bolo fa buguri la, a ye duwawu k'a la. Allahu akbar. A ye kafiriya danga ka kafiriya nagasi, fiɲɛ de taara ni kafiriya ye. O fiɲɛ wulila anw ɲɛna yan sisan. Masakɛ kura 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 kura. O la an b'a fɔ Muntugula, Seko Amadu sababu la, Belebele. diinɛ tun bɛ yan. Belebele. Nka nin ye kura faralen ye a kan. Kumaba. O la an bɛ foli k'a la ka waleɲuman dɔn. An tɛna kuma janya. Allahu akbar. Ɔ, an bɛ bɔ kuma la. Nka an bɛ min fɔ, o de ye halisa Muntugula komini alimamiw, a misiriw, a kalanbagaw, u bɛɛ kalifalen don Sɛki Amadu la. Hali n'a y'a sɔrɔ u ka dun. Sɛki Amadu Sidibe. O la an balimaw ye bonya dɔ kɛ, n'o y'an balimamusow ye. Wajuliko ci fɔra Sɛki Kujugu ye. Mɔgɔ tɛ, dɔnnikɛla tɛ dugu in kɔnɔ yan ni Kujugu ma wuli ka ci fɔ. Sabula Kujugu fana ye mɔgɔ ye, anw y'a minɛ ni an bolo fila ye, sabula maa majiginnen de don. O de la maa majiginnen fila, maaba fila de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Maa deli maaba la tugun abada. Kujugu filɛ, a si ka kɔrɔ ni ne ye. Nka n'a ye tile 2 kɛ n'a ma ne ye, a bɛ wuli ka taa n ka so de. A bɛ taa foli kɛ, a imamu nana foli kɛ. Min b'a bolo, a b'o don bolo. O de la ci fɔra a ye, a y'a fɔ an bɛɛ lajɛlen ye, nin y'an bɛɛ ka kɛnɛ ye. An fana ye ci fɔ an ka misiriw la k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye. Ɔ, kuma lasurunya na, an ka misiri balakaw, u bɔra ni darasi 2000 ye ko k'a minɛ ka di Kujugu ma, a k'a di Seko ma. Kujugu ye saga min di, ko u ka 2000 in kɛ saga nasɔngɔ ye. Nka ko an balakaw ko k'a fɔ Seko ye k'a kana wuli ka bɔ yan abada, f'a ka duwawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ olu ye. Duwawu kɛrɛnkɛrɛnnen, u mago b'o la. O 2000 filɛ nin ye, a minɛ ka di Kujugu ma, a k'a di Seko ma. O la an bɛ bɔ kuma in na, an b'a fɔ asalamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo k'u nin ye duguba kɛta, duguba kɛta, a bɛ ni duguba dugudenw ka nisɔndiya ye. Fɛn fɛn duguba fɛn fɛn. A ye basi ma ɲɛ, a k'a bila Seko Amadu Sidibe kunna. Ayiwa, ani dugu tɔ bɛɛ lajɛlen, kalanbulon musow, u ka wuli ka na dangengoro 2 foli min b'u fɛ k'a lase Sɛki Amadu ma, Banuga Amadu Sugoka ani Malifiya tɛna Mutugula farada sago ɲuman, u ka na ka n'u ka dakuruɲɛ 2 foli kɛ Mutugula kalanbulon musow. Mutugula kalanbulon. A ye basi yaga karamɔgɔ kunna. Mutugula kalanbulon. Mutugula kalanbulon ka na ka na dakuruɲɛ 2 foli kɛ. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. An bɛ Seko fo k'a barikada. Ale jɔra ni Mutugula kalandenw ka jɔyɔrɔ ye. An b'a fo k'a barika foli foyi kuma foyi t'an bolo ka Sɛki Amadu fo dɔrɔn. An b'a fo k'a barikada kalanbulon muso yɛrɛ ka foli b'a ye dɛ. Ani cɛ ani baraji a ye mun k'an ye kalanbulon kɔnɔ a tɛ se ka fɔ ka ban. N'an ko k'an bɛ kuma an bɛ don an gasi la. An bɛ foyi fɔ Ala ka si jan d'an ma. Ala ka den bɔ Sɛki Amadu mun ka fisa n'a yɛrɛ ye. An bɛ Sɛki Amadu fo k'a barikada. Ala k'a mɛn Mutugulakaw jigi ye. Ala k'a mɛn an kɔrɔ. Ala k'a mɛn an kɔrɔ. Ala k'a n'a denw kɔrɔ ɲɔgɔn bolo. التكبير التكبير ثم التكبير لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا نور الدجى شمس الشموس بحر الندى قائد الحاج الشيخ أحمد السربي بانغو أحمد الشغما an bɛna kuma segin an ka kuduwa ma, an bɛna kuma di an ka kayidu ma, an bɛna kuma di cɛw cɛ ma, cɛ min ni a kumana Ala ka diinɛ na, maa tɛ yen ko i bɛ se k'o sɔsɔ Ala ka dugukolo sanfɛ. Sabu ale bɛ baara kɛ, kuma dama tɛ dɛ, ale bɛ baara kɛ, a bɛ kuma kɛ, wa a bɛ waleya fana kɛ. Aha. Sɛki Amadu ni a ye cɛw ni cɛw n'a ye ani cɛw kɛɲɛna kuma na, a bɛ cɛw da waleya la. N'a ni cɛw kɛɲɛna waleya la, a bɛ cɛw da hɔn na. N'a ni cɛw kɛɲɛna hɔn na, a bɛ cɛw da makari la ani hinɛ. Sɛki Amadu Banugu Amadu Sogoka ani Malifinya tana o la, ni Ala sɔnna an bɛna kuma d'a ma, an bɛna kuma di Sɛki Amadu. Kalandenw k'a jira aw la kalanso kelen jɔra yen, Nɛmatulayi kalanso madarasa. Sɛki Amadu y'a tɔli wari di k'a jiri wari di, baara bɛ ka daminɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ, misiri 2 jɔra Banugu sisan, minnu baara kɛra k'a ban k'a bɔ datugu Sɛki Amadu fɛ. Sɛki Amadu Sidibe, an bɛ a fɔ Ala ka si jan d'i ma. Maa bɛ foli de kɛ Alahu taala la k'a ka si jan di sama ma, nka ka barika don a la, sama n'a ka barika dara Ala ka dali la. O tuma na Sɛki Amadu Sidibe, ale bɛ ka Ala kira nɔnabila kɛ ni laseliw ye, ne k'i bolo don a kun ka hɛrɛ bɔ k'a di fantanw ma, k'a di yatiimew ma, hali ka ja k'a badenw dɛmɛ n'a ye, ka laban k'a ka ɲamakalaw dɛmɛ n'a ye, ka laban k'a nɔfɛ jɛɲa ɲɔgɔn bɛɛ dɛmɛ n'a ye. Sɛki Amadu jɔn b'o jɔyɔrɔ in na. Ni ɲamakalaya tɛ, n'i ye Sɛki Amadu jogo ta k'a ka denbaya jogo ta k'a da i ɲɛ kɔrɔ, i b'a dɔn k'a fɔ ko mara ka kɛ Ala ta kɛcogo la, k'o de ka ɲi. Sɛki Amadu y'o preuve jira an na a ka denbaya kɔnɔ. N'i donna yen, i b'a dɔn k'a fɔ ko Ala ka mara min fɔra Ala fɛ, Sɛki Amadu kan bɛ k'o bila muso. San kalo 12, muso tɛ yen, muso 4 na min bɛ kilo kelen d'a ma, u bɛ so kɔnɔ, u mago bɛ min na kɛnɛma, Sɛki Amadu ka cɛsiri y'o s'u ma so kɔnɔ. Ka laban ka denw ladamu, maa tɛ den ninnu na, kɔrɔbalen ni fitinin, min gafara min y'a dara, a bɛɛ lajɛlen ma jiginna Ala ye. Sɛki Amadu, n'an ye jogo ta k'a lajɛ, a b'a yɔrɔ dɛmɛ an ka ɲɛnamaya la, a b'a to an tɛ kuma f'i ma min ye nkalon ye. Sabula ɲamakala kamalen, n'i taamana hɔrɔn nɔfɛ, i bɛ dɔ y'a jogo la min y'i diya, i b'o t'a la. Nka n'a y'a sɔrɔ juguman cayara ka tɛmɛ ɲuman kan, i tɛ se ka bɛrɛ lakali a kun. Nka Sɛki Amadu, i ka ɲuman ka ca i ka juguman ye. O tuma na an bɛ kuma jɔ yan ka foli kɛ Laji Fugujugu a n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen, ani kalanbulon musow ani cɛba minnu nana wele kunbɛn. An ka filaw bɛ yan, an badenw don, an sinjiw don, k'u bisimila kɛnɛ kan. فليتفضل مشكورا معززا ان شاء الله. A y'a tulo ma jɔ, a y'a tulo ma jɔ. Bisimila Banikɔ belebele, bisimila. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد ونبينا صلى الله عليه وسلم والسفينة وحبيبنا صلى الله عليه وسلم. صليب. An badenw, an nisɔn ka di. Kosɛbɛ. Sisan funteni dɔɔnin bɔra a la. An donna nɛɛma na. An bɛ Ala fo ka Ala barika da. Ala n'a ka kan. A ka nin hinɛ in na. Walahi. Halisa an jigi bɛ Ala ka hinɛ kan. O caman. An bɔra an kɛyɔrɔ la farada la ka se Mutugula yan. A kɛra. Ni maa dɔw ka sababu ye minnu ye an ka maabaw ye. Walahi. Mahamudu Segu Pujugu. O don. Ani an ka Musa n'o ye Sayidu Togo ye. Togo a bɛ yan. Ani ka se dɔgɔnɔw bɛɛ lajɛlen ma. Ani u jɛɲɔgɔn n'u kanubaw ani dugutigi ni alimamiw. Walahi aa Segu. An sera yan ni kanu de ye. Bi wulada in na. An nana Muntugula. A kɛra. Foli bɛ fɔlɔ maa fɔlɔ min na dugutigi bi. O don. Aa. Dugutigi an b'a fo. A n'a ka kan. O kɔfɛ. A y'a fɔ Bagayɔgɔ ye. Ni Ala ye mɔbili jili se kɛ a ka kɔlɔsi minɛ Seko Amadu b'a d'a ma. A b'i di. Walahi moto ka dɔgɔ. Moto ka dɔgɔ. Walahi siga t'a la. Diinɛ laseda de don. O don. Diinɛtigi kan ka ye fɛn kɔnɔ. Min ka bon minisiri ta ye. A ka kan. Ɛɛ siga t'o la dɛ. Bari Ala teri. O kan ka ye fɛn kɔnɔ. Kojugu. N ka foli bɛ alimami ninnu ye. U y'a mɛn. O kɔfɛ. Monsieur le maire. Aa. Dunbiya. Bina Dunbiya. A bɛ yan. Kan kelen. Walahi a b'i fɛ kojugu. Ani y'a dɔn kumakan kelen. Ɛɛ fila tɛ yen. Kanu dan y'a kɛ ye. Walahi. Ni Bina fo k'a furumuso fo. Aa a ka kan. Waati bɛɛ ne bɛ fɛn dɔ sɔrɔ so kɔnɔ ko Bina ka madamu ye nin bila ka na. Ee u b'a kɛ dɛ. Ne ko a y'a lajɛ a ka madamu in yɛrɛ jira ne la sa. Alahu akibaru. A ye n ka foli las'a ma. A ka kan. A ka kan. Monsieur le maire. Ah. An b'i ka dugu la. Walahi. Maa ka adjoint fo Hawa. A bɛ yan. Hawa Ɲamani. Aa Hawa Ɲamani a bɛ yan. Kabini ne monsieur le maire dɔn. Ah. Ka Hawa dɔn. Dugu in kɔnɔ yan ne ma deli ka wari bɔ k'a don papier dɔ la. Ayiwa. Bilahi. A ma kɛ. U ko an b'i bonya de. I ni min ka kan an b'a k'i ye. Walahi. Ni sɛbɛn t'an ye papier dilanli kɔ an b'a dilan i ye. A dilanna. Walahi. N ka foli b'u ye. A n'a ka kan. Ni ne ka papier ma sɔrɔ maa fila bɛ Muntugula yan o ti sunɔgɔ. Ayi. O fɔlɔ ye Bina ani Hawa ye. Tiɲɛ don. Ni n ye samara don Hawa sen na. Bina ti lafiya Hawa ti lafiya. Walahi. U bɛɛ b'i jɔ. U y'o bonya min k'an ye an ka foli b'u ye. Aa Ala de b'u sara. Ala ka hɛrɛ k'an n'u ye. Amiin. O kɔfɛ. Jeunesse. A bɔra ka kuma an b'a fo. O kɛra dɛ. Jeunesse ye baara min kɛ ne y'a dɔn jeunesse a b'i ye yan o. Aa o ye tiɲɛ ye. A b'i ye yan. A b'i ye yan. Bari. Monsieur le maire n'a yɛrɛ yɔrɔ o yɔrɔ. Walahi. Ni dugudenw n'u ka duguden ɲuman fɛ. Ayiwa. Jeunesse kan ka y'a kɛrɛfɛ A ka kan. N ye jeunesse kumatɔ ye nisɔndiyara. Walahi. Bari an bɛ ka taa jeunesse fan fɛ de. Tiɲɛ. Cɛkɔrɔbaw denmisɛnw. Ayiwa. An balakaw anw bɛɛ bi ka taa jeunesse nɔfɛ de. Kosɛbɛ. Olu bɛna malo don nɔ. Jeunesse an ka foli b'a ye a ka cɛsiri la. Tiɲɛ. Organisateur minnu ye nin baara kɛ. Awɔ. Ala ka barika don a la. Tiɲɛ. Alahu akibaru. O kɔfɛ. Kalanbulon musow u bɔra ka kuma n'o ye an baw ye. O kumana. Ani sɛgɛn. Tiɲɛ. Walahi ni musokɔrɔbaw ne jɔra kɔda la don dɔ. Telefɔni ko in bila cɛ. Musokɔrɔba dɔw ye kɔ tigɛ ne ɲɛna kalan nɔfɛ. Bere b'a bolo. Walahi. N'u y'u si ka jigin dingɛ kɔnɔ u b'i bere da. A kɛra. N'u ko u bɛ yɛlɛ u b'a fɔ u bɛ segin ka na bere ta. Ee Segu a kɛra. U b'u ŋunuma ka jigin kɔtigɛ kɔnɔ. Tiɲɛ. Kalan nɔfɛ. Walahi a kɛra. A kɛra. Aa nin ye Ala ka dɔ ko ye. Aa Ala de b'u sara. Hali n'u ka dɔnda danna fatuya dɔrɔn ma. Ala b'a dɔn u y'a ɲɛɲini sa. Alahu akibaru. Ala ka hɛrɛ k'an ye. Amiin. O kɔfɛ. Foli kɛrɛnkɛrɛnlen. Ayiwa. An b'a di Musa Togo ma. A ka kan. K'a di Pujugu ma. Walahi a ka kan. A ka kan. Pujugu. Aa. Baara min filɛ a ɲɛna dɔgɔnɔw b'a fɔ de, u b'a fɔ dagi dagi. Dagi dagi. Dagi. Aa. I b'a ye korokaw camanba de nana koyi. Ja n yɛrɛ bɛ dɔ mɛn a la. Korokaw camanba de nana. Putuku baara in ɲɛna. A ɲɛna kojugu. Walahi. Ɲinan san kɔnɔ nin ye Putuku saga sabanan de ye ka di ne ma. Allahu akbar. A ye baara kɛ dɛ. N b'a fɔ. Ee karamɔgɔ ka sagajigi. Karamɔgɔ ka sagajigi. Kaliwa dɔ bɛ Bagayɔgɔ ninnu bolo, u b'a dɔn sagajigi daba. U b'a dɔn. Siga t'a la. Karamɔgɔ ka sagajigi minɛ ka taa di ne ma. Aa o ye Ala tanu ye. Walahi. Putuku i sara bɛ Ala bolo. Walahi Ala b'a bɔ. Nisɔndiyara. Ala ka fɛn fara i si kan. Ya Rabbi. Ala k'i ni farigan fara hɛrɛ la. Amin. Kojugu i bɛ fɛn o fɛn fɛ Ala k'a ɲa. Ya Rabbi. Denmisɛn o denmisɛn n'a y'a jigi siri i la Ala k'o mago ɲa. Amin. Sali ala nabi. Salim. O tuma na Seko Amadu ka kalifa min bɛ jɔ i la A bɛ yan. n'o ye Banikɔ kalifa min bɛ Banikɔ bɛɛ mara Kosɛbɛ. o ye Yaya Sidibe jɔ i la. Sidibe. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yaya Sidibe A bɛ yan. ale ye Joyila misiri fɔlɔ min bɛ misiriba don Walahi. n'o ye Bolibana ye. Kosɛbɛ. A juma alimami de ye ale fana Ale ye. don. Walahi. Kala da ye a ta ye. Alhamdulillah. Mamajigi da don. Walahi. Yaya ye Seko Amadu ka kalifa ye Banikɔ. O kɛra. N ka foli b'a ye. Walahi a y'a mɛn. O Yaya in fana ka tila ka kɛ n yɛrɛ baden ye. O kɛra. An faw ye cɛ kelen den ye baw k'u fara. Wulibali dɔ kɛra. Fa kelen ba kelen don. Aha Yaya. A bɛ yan. O kɔfɛ. Sokɔrɔ numudenw. U bɛ yan. Kanu dan don. Banikɔ sokɔrɔw bɛ yan. U bɛ yan. U bɛ yan. Ngɔlɔmankaw bɛ yan. U bɛ yan. Jɛmɛnkaw bɛ yan. U bɛ yan. Hakaja hali Jibalakaw bɛ yan. Jibalakaw bɛ yan. Siga t'o la dɛrɛ si. Ka bɔ Banikɔ. Walahi. Joyila Dirisa Tarawele. Ale bɛ yan. Badiri. Ani Ba Jara. A bɛ yan. Ka bɔ Joyila Fuga. Walahi o kɛra. N ka foli b'aw ye. U y'a mɛn. Naba fɛn o fɛn nana. N ka foli bɛ aw ye. U y'a mɛn. Ala ka hɛrɛ k'a ye. Amin. Maa sigilen ti ko ye. Ayi. Ɲɛ bɛ dɔ la n b'a fɛ k'a fɔ hakili bɔra. Y'a ye. Nka a tigi bɛ hakɛ to. Walahi. Mugadamu minnu bɛ yan n'o ye Seko Amadu ka mugadamu ye. U bɛ yan. Yɔrɔ in na yan mugadamu mɔgɔ 12. An bɛ yan. Ala ka hɛrɛ k'a ye. Jeli kɔlɔsitigi. N ka foli b'i yɛrɛ ye. Jeli kɔlɔsitigi. Ɲɛfɔli mɛn. Bayibu Madu Fi. Walahi ɲɛfɔli mɛn. N ka foli b'i ye. Alhamdulillah. An nana wula in la. Ka na nin baara in kɛ dugu la. Kojugu. Nka Ala sɔnna. N'Ala sɔnna. Dɔɔnin bɛ k'a la. O bɛ kɛ. N y'a ɲini Musa Togo fɛ. Togo bɛ yan. A bɛ yan. A bɛ yan. Musa Togo. Seku Amadu Sidibe. I kun bilara baara dɔw la. U dafara. Dafalen don. N dun y'a f'i ye. Anw ka jamana a degunna. N y'a f'i ye i ka maa 100 ta. Maa 100. An bɛna tile 2 balo d'u ma. K'a nasɔngɔ d'a kan. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dugumɛnɛ sɔgɔra ye ciden ye. O kɔfɛ n y'a f'i i k'a lajɛ muso 70 ɲɔgɔn muso denmisɛn ni kumaba Kosɛbɛ. disa 70 bɛ d'u ma. I y'a fɔ. O sɔrɔla ka ban. O sɔrɔla ka ban. Disa 70. Nin diyar'u ye koyi. O kɔfɛ kɔlɔsiden 70 ba 80 O bɛ yan. kɔlɔsi min b'u wuli Awɔ. u bɛ d'u ma. O kɔfɛ an ma kitabu o den 50 bɛ yan, o fana bɛ di dɔw ma. An bɛna baro dɔɔnin kɛ k'a tigɛ a ka maaw ka hɛrɛ d'u ma. U ka dugawu k'an ye. U ka dugawu k'an ye. Ni saya ma ɲɛ kɛ kɔ, anw k'an ta sɔrɔ lahara. N'o tɛ waritigiya kɔni, anw t'o ɲɛɲini diɲɛ kɔnɔ yan o. Wari ko kɔni an t'a ɲɛɲini. Wa banki ti ne fɛ. Ne yɛrɛ ti banki yɔrɔ dɔn. Ne jɛɲɔgɔnw bɛ yan o. Maa kelen t'u la kabi Ala ye n da n ma taa fɛɛrɛ minɛ banki da la ko n bɛ wari ta. Ka taa wari bila banki la o tɛ juguya ye wa? Juguya si yɛrɛ koyi. Juguya si kirikiri. Juguya de ye o. A ti si ne kun yɛrɛ. A sɔrɔla a dunna, a sɔrɔla a dunna. N'i bɛnna ni min ye o don. Wa kabi Ala ye n da a bɛ tan dɛ. Wa dɔ bɔtɔ ni dɔ natɔ bi. Siga t'a la. A ye wari di Ala ma. A ye wari di Ala ma. Nin denmisɛnnin minnu sigilen filɛ, i m'anw ka filadenninw ye, wa dɔgɔnɔdenw b'a la. Dugu dɔw bɛ yen, u ka du bɛɛ cira, a kɛra Mali kɔnɔ. Walahi, ni du kɔnɔ ni maa 6 fara du cira. Mɔgɔw bɛ yan bi, u balo t'u bolo. A ye wari di Ala ma. A ye wari di Ala ma ni Ala hinɛ n'i la, a y'a di Ala ma. Waritigiw, 1 miliyɔn jaga ye joli ye? 5,000. 2 miliyɔn jaga 10,000 dɔrɔn. Ka 4 miliyɔn jaga bɔ, walima i ka se ka 50 miliyɔn jaga bɔ, o ka se ka bɛn hali 3 miliyɔn 2 miliyɔn ma, a yɛrɛ t'o bɔ k'a di Ala ka jɔnw ma. N'i kɛɲɛ n'o la, Ala n'i ɲininka o. O de kama ne b'a fɛ ka min kɛ Mali kɔnɔ yan nin de ye. Wala faama ma bila a la dɛ. Ni faama don, ɲɔmɔgɔ y'a ka wari ɲini o. Siga t'a la. Faama ta yen, i ta o ta. O ta. Ne de ko kɔlɔsi min Ala y'a di yan, ni n y'o wele n'o ye min di yan ka bɔ Ala fɛ yen, o tuma na n b'o de di Ala ka jɔn ma. Ni ne sirila maa la, bilahi a bɛ dabila. Wa n ti Ala deli, Ala ne ka ɲɛni kɔnɔ, Ala kana ne siri maa la koyi. Ni Ala ye ne ka tiyo di maa ma, a b'i datugu koyi. A b'i datugu. Ala kana di maa si ma. O tuma na nin de b'an fɛ. An bɛ fɛn min kɛ, an bɛna don baro kɔnɔ, monsieur le maire. Jama ka hakɛ to, a kana fɔ ne ka kuma cayara. Ne ka kuma man ca. Ni n bɛna seeremaya dɔ de kɛ Segu la. Ni coup d'état kɛra, k'a ta o don na ka na bila bi la, n y'a sɔrɔ sɔrɔdasiw bɛ taa ni ka segin na Segu fɛ yen, a caman bɛ kɛ n ɲɛna. A yɛrɛ bɛ wari bɔ, a b'a d'u ma. A bɛ wari, a b'i bolo don a kun i yɛrɛ ɲɛna, a bɛ wari bɔ, a b'a d'u ma. A ko a mago tɛ jamana ka wari la. Ale b'a bɔ k'a don jamana da fɛ. A ko sɔrɔdasiw, an ka taa maaw kɔ. A tɛ kɛ jugu sago ye tiɲɛ na. Wa jamana in tɛ kɛ jugu sago ye. A kɛra n ɲɛna. Don dɔ kɛra la fɛnɛ, n'a sigilen don a ka salon kɔrɔ, a ko aw sigilen filɛ nin ye, a don ni aw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ, ni mɔgɔ wɛrɛ ani mɔgɔ wɛrɛ tun b'a la, mɛ hakili t'o tigi la. A ko aw sigilen filɛ nin ye, ɲinɛ bɛɛ ko n bɛna Faransi président sɔrɔ n'o ye Macron ye, a bɛna lajaba ɲinɛ bɛɛ. Allahu akibar. O ma tɛmɛ kalo kelen kan, an y'a mɛn ko muso dɔ ye tɛgɛ ci a ɲɛ kan. Ka ta o donna ka na bila bi la. Faransi bɛ cogo jumɛn na bi? Faransi mago sara bɔgɔ bɔgɔ. An ka sɔrɔdasiw bɛ cogo jumɛn na bi? Sɔrɔdasiw wulila. An ka sɔrɔdasiw a monta a puissance. O don ne ye tɛgɛ tɔ fara Segu Amadu la. Allahu akibar. N tɛgɛ tɔ fara a la o don k'a fara kan a don a ko fɛnɛ ale ka wari tɛ banque la a ma deli ka wari bila banque la ne fana y'o fɔ kabini Ala ye ne dan n ma deli ka dɔrɔmɛ kelen bila banque la n wari kalifa mɔgɔ la n'a banna yɔrɔ min na a banna ne n'a taabolo ye kelen. N y'a ɲini Ala fɛ ni fɛn o fɛn sɔrɔ ni mɔgɔw ka jɛ a la ni mɔgɔw tɛ jɛ diɲɛ fɛn o fɛn na Ala kan'o nɔgɔya ne ni mɔgɔw tɛ jɛ fɛn o fɛn na Ala kan'o nɔgɔya o de kama n ko n bɛ sa Seko Amadu kɔ parce que a bɛ mɔgɔ o mɔgɔ sɔn o ye ne ka mɔgɔ ye n'a ye mɔgɔ kelen sɔn ka mɔgɔ fila sɔn ne bɛ tɛmɛ o kan ne bɛ dɔ sɔrɔ o ne ka mɔgɔw dɔ sɔrɔ o hɛrɛ la jama ka hakɛ to n'a kuma jɛ. A ka kan. O tuma nin bɛɛ kɔfɛ monsieur le maire an y'a ka kumaw mɛn. Dɔnni kuma n m'a fɛ ka tɔgɔ ɲini faamaw bolo ka donda ɲini olu bɛ yen o. Ne de y'a f'u ye yan o. Mali ti bi jan kɔnɔ hali kunun n bɔra ka video dilan. Yanni seli don n y'a f'u ye n ko labɛn kɛra faamaw fɛ mais a y'a hakili sigi mɔgɔ o mɔgɔ se mara i bɛ malo. Wa an ka kɔrɔnfɛla in ni ja i bɛ tiga sɛnɛ Muti ka na feere Bamakɔ yan. A kɛra cogo o cogo Ala b'a kɛ. Bari u donna kɔrɔ u tɛ min dɔn. Anw ka fila ye misitigi de ye. Anw ka fila ye jagokɛla de ye. Dɔgɔnɔ bɛ jago dɔn a bɛ kalan dɔn a bɛ se sɛnɛ la. U donna ko la hali u ti min dɔn. O de kama n ye a ɲini Ala fɛ Ala anw donna min nɔ n b'a ɲini fɛ Ala anw bɔ a kɔnɔ. Wa Ala sɔnna filaw dɔgɔnɔw Ala sɔnna nin kɔfɛ an ka furu a b'a sira kelen. Seko Amadu de y'o fɔ. Tɔgɔ dɔ de dara a la n'o tɛ aw tɛ. Filaw tɛ. U tɛ. N'u dɔn n ye mara kɛ Cameroun yɔrɔ la. N ye maaya kɛ n b'a dɔn. Maa minnu bɛ ka kan sɔgɔ yan filaw tɛ. Walahi Mali filaw bɛ yan bɛɛ b'a dɔn. Ala ka hɛrɛ k'an ye. An bɛna don walanda dɔ kɔnɔ ka baro dɔɔni kɛ n'aw ye. Karamɔgɔw an bɛna Ala dege. An ye taga ɲini Ala fɛ ka bɔ sitana tɔɔrɔ ma. Ni min sɔrɔla o bɛ k'a gɛrɛsɛgɛ. O kɔfɛ an ye kow daminɛ ni danfɛnw nɔ tigi yɛrɛ tɔgɔ ye n'o ye Alahu subahana wa taala. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. O kɔfɛ an bɛ awa nɛɛmɛ ni kisi ɲini danfɛnw nɔ ma di. Kosɛbɛ sallallahu alayhi wa sallam. Aa Bajo Aminata. Adnani mɔden. Ale don. Kilabi mɔden. Kosɛbɛ. Abudumanafi mɔden. Muhamadu. Safiw mɔden. O don. Abdulmutalibu mɔden. Alayhi salam. Abatɔlibu den. Walahi sallallahu alayhi wa sallam. Abdulayi den. Ale don. Seyidina Ali kɔrɔ. Kosɛbɛ. Fatumata bin Rasulillah. Ale don ale don ale don. عن معاذ بن جبل أنه قال A ko nin minɛna ka bɔ Muazu la n'o ye Jabali den ye. Naam. قلت للنبي عليه الصلاة والسلام A ko a taara Ala kira ma nɛɛmɛ ni kisi bɛ ciba ye. A taara kira ma a ye mun fɔ a ye. Naam. يا رسول الله أخبريني عن قوله تعالى A ko Ala ka ciden n k'u kunnafoni ni kibaruya ye dɛ. Ka bɔ setigi masa ye. Naam. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا A ko Ala ko yɔrɔ min na ko don min ni buru fiyɛra. Ayiwa kabi kelen. Lamɛnw a y'a jɔ dɛ buru bɛna fiyɛ. A ko don min na haya in ko buru bɛna fiyɛ don min fatatu na afuwaja. A ko adamadenw na bɔ jamakulu. A ko n kunnafoni n'o yɔrɔ ye. Naam. فبكى عليه الصلاة والسلام حتى ابتلت ثيابه من دموع عينيه. A k'o kɛra yɔrɔ min na, Ala kira kasira f'a ɲɛji ye a ka bulɔki ɲigin a kan. Kuma ye ne ɲininka. فقال A ko يا معاذ سألتني عن أمر عظيم. Aa, a ko Maasu, i ye ɲininka kumaba la o. Nka n ye moriya la n'a f'i ye. تؤشر أمتي على 12 صنفا. A ko ne kira mandenw bɛ wuli alikiyama don jamakulu 12. Ayiwa, a dun ni dɔw ɲɛna ko saya ye min ye. Ayiwa, wa wulili fana bɛ yen. الأول A ko ye jamakulu fɔlɔ. يحشرون من قبورهم ليس لهم يدان ولا رجلان. A ko n'o bɔra kaburu kɔnɔ, i b'a sɔrɔ sen t'u fɛ, bolo t'u fɛ. U bɛ ka k'u kolonkolon i b'a fɔ ntumu. Ni kaburu pɛrɛnna dɔrɔn, u bɛ bɔ de, sen t'u la, bolo t'u la. U bɛ k'u kolonkolon ka na i b'a fɔ ntumu. وينادي المنادي من قبل A الرحمن. ko n'o kɛra sa, mankan bɛ bɔ hinɛ masa yɔrɔ. هؤلاء الذين يؤذون الجيران. A ko maa minnu filɛ, sen t'u fɛ, bolo t'u fɛ. Ni m'o jamakulu in na, o de ye maaw ye, maa minnu ma sɔn ka sigiɲɔgɔn gasi sigi. U ka tɔɔrɔ bɛɛ de bɛ n'u sigiɲɔgɔn ma. Hali yɔrɔ in na, dɔ da tigɛlen don a sigiɲɔgɔn la. Den nɔfɛ kɛlɛ. Jinɔgɔ fɛn o fɛn bɛ bɔn ka da la, a bɛ bɔn ka taa sigiɲɔgɔn ka so. Sangasoni dɔ jɔ mɛ. Ɲɛgɛn min bɛ sigiɲɔgɔn ka so, ni fitiri ma don, aw tɛ se ka bɔ a kɔnɔ bilen. Nka i n'a tɔ bɛɛ ye. هذا جزاؤهم ومصيرهم إلى النار. Ala ko mɔgɔw de bɛ yan, sigiyɔrɔ t'u la jahanama kɔnɔna kɔ. Seli bi nin ba di. لقوله تعالى. Ala ko, Ala min ka se kɔrɔ ta. والجار ذي القربى والجار الجنب. A ko nin de ye mɔgɔw ye, mɔgɔ minnu u ka tɔɲɔ ser'u sigiɲɔgɔn suruw ma ani u sigiɲɔgɔn camanw. O tuma na, dɔw ka tɔɲɔ bɛ taa fɔ kare kun saba. A ka kɛlɛ bi se o bɛɛ ma. A b'a cɛsiri ka kare kɔnɔna minɛ fo maaw bɛ b'u ka so ka taa bolo minɛ k'a sama ka taa bila f'u ka da la. A ko a ti sɔn f'a ka taa kɛlɛ kɛ kare ko in na. Ala ko ko sigiyɔrɔ cɛjugu. Kira mando fɔlɔ, a ko minnu bɛ wuli fɔlɔ, o de ye ninnu ye. A ko jamakulu filanan min bɛna wuli o. يحشرون من قبورهم على صورة الخنازير. A ko n'u bɔra kaburu kɔnɔ, u bɛ bɔ ni lɛ awa jɛfali lahala ye. I b'a sɔrɔ sima falen b'u yɔrɔ bɛɛ la. U koyokoyolen don, u cɛ ka jugu, u bɛ bɔ kaburu kɔnɔ yen cogo di? Fili t'u fɛ. فينادي المنادي من قبل الرحمن. A ko n'o kɛra sa, a ko welekan bɛ bɔ hinɛ masa ye. هؤلاء الذين يتهاونون بالصلوات. A ko n'i ma nin maaw dɔn, ni ne ye maaw ye, maa minnu ye seli fɛgɛya a kɛ kuma. الله أكبر. Hali yɔrɔ in na, dɔ sigi bɛ halo la, seli fana juru. Fayiri kuma tɛ o. Ni lazara y'a sɔrɔ yen, dawula b'o la o. Nka fitiri bɛ n'a sɔrɔ yen, a bɛ halo daminɛ o ni safo cɛ. Ɔ, mɔgɔ yɛrɛ na da seli safo cɛ. Bɛlɛw a bɛ da sɔgɔ karo karo, o y'a bannen ye. Baara in a ti kɛ ten, ko in ka gɛlɛn. Maa minnu bɛ wuli komi jɛfalen, olu tigiw b'o la. Aa, nin ye ko gɛlɛnman ye. فهذا جزاؤهم ومصيرهم إلى النار. Ala ko sigiyɔrɔ t'a maaw la ni jahanama kɔnɔna tɛ, laban yɔrɔ cɛjuguyara. لقوله تعالى. Ala ko, Ala min ka se kɔrɔ tɛ. فويل للمصلين. Ala ko bɔnɛ ni halaki ni ta cɛ, o ye selila dɔw ta ye. Ɔ, a ma ban. A A fɔlen selila bi don jahanɛmɛ kɔnɔ. Ni ne sera ka fɔ jamana in nɔ. Ɔ nka a fɔlen filɛ i kɔrɔ de. Naam. الذين هم عن صلاتهم ساهون A ko selila jumɛn ko don? Maa minnu bɛ seli yagaro ka bɔ a kuma la k'a bila u ɲɛna ta. Olu de ko don. والذين هم يراءون ويمنعون الماعون A ko n'u y'o seli daminɛ u b'o kɛ yɛrɛ yira ye maaw kunna. Subhanallah. Ka Kasaliw b'u ka barikow na. Dawula gɛsɛ bɛ ɲini dugukila kaca kaca. Aw Baramani jaabi seli. الله أكبر Ala ko baara kelen o kelen n'a kɛra ni yɛrɛ yira ye hali k'a to yen. Hali k'i se bɔ a la. A tɛ mago ɲɛ i ye. Naam. الثالث A ko a jamakulu sabanan. يحشرون من قبورهم وبطونهم مثل الجبال A ko n'olu bɔra kaburu kɔnɔ k'i b'o jamakulu kɔnɔbara y'u ɲɛfɛ i b'a fɔ kulu. Hadamaden bɛ na i b'a fɔ kulu de bɛ ka na wa mɛ hadamaden de don. Wa kulu in de gulon b'a la koyi. A donni b'o la ani kulu bɛ ka ɲɔgɔn fiyɛ kan. مملوءة من الحياة والعقارب A ko a kɔnɔ falen bɛ mun na saw ni funtɛniw de kɛn bɛ ka kɔnɔ fa. Baara in ma nɔgɔn. A ye siran saya ɲɛ, saya min bɛna aw ma. A ye siran saya ɲɛ, saya min n'a layidu tara ne ni aw ye. I ɲɛ bɛ nin kunkolo minnu na, kunkolo in bɛɛ bi ban don min. Mana hafa. Ni jɔlen minnu filɛ a bɛɛ bi da don min. N'i ma saya dɔn, o de ye hinɛ so ye. Saya bi na don dɔ, i dalen lamisalen i ka so kɔnɔ. Mɔgɔ minnu y'i nɛgɛ diɲɛ kɔnɔ yan k'i bila awa fɛn kan min yɛrɛ tɛ Ala ye, i salen n'u bɛ tɛmɛ kaburu dɔ da fɛ f'u b'u kɛrɛ fiyɛ k'u sen teliya walasa u ni e yɛrɛ kaburu kana ɲɔgɔn. الله أكبر I janfara ka ban malakaw. A malakaw, a ye nin lamɛn. A malaka dɔw ka yiriko ka jugu hali a ka furuko ye. Yiri jumɛn ko don? Ale mɔriw. Dɔw ka furu sara ko a ma alemɔriw san ɲɛ. Dɔw ka furu sara ko fauteuil ma bila n ka bon kɔnɔ. Dɔw ka furu sara yan ko li ma san ɲɛ. Ni fatura don min na su jigintɔ ka bɔ i ka so kɔnɔ. Ni barangali talola i ka alemɔriw fitiri la, i bɛ sutara dɔ kan mɛ i balima dɔ ko e a kɛ dɔɔnin i kana alemɔriw fitiri ci. Ale hakili bɛ alemɔriw in na de koyi. I salen kɔfɛ, balimamuso i t'i ka alabato kɛ i ka jɛ. N'i taara su dalen sɔrɔ kongolo kan, sukola bolo kongolo kan, su dalen don da ti kuma. I ɲɛ bɛ kunsigi jan minnu na biyɛn de bɛ musokɔrɔba bolo k'o foni ka bɔ a kun na. Yɔrɔ tiɲɛnen don fo ka kɔɔri mugu kɛ ka nun dagiri. N'o kɛra joli nege na bɔ i la o. Walahi adamaden tɔgɔ ye sabaga de. Layidu taara ka ban saya bi kɛ. A ye siran Ala ɲɛ, a bɛ y'aw da. Nin layidu bɛ yen. N'u y'i ta ka sini ye, n'u nana n'i ye i ka du kɔfɛ o, ka na kɔrɔbiya jɔ. Ko a ye badenw wele u ka na filɛli laban kan. U t'a fɛ, u t'a fɛ i ka jigin ka don so kɔnɔ. O don i musow ye tiɲɛ, i denw ye tiɲɛ, i ka nafolo ye tiɲɛ, i ye hɛrɛ o hɛrɛ kunbɛn ni ya diɲɛ ma tiɲɛ don. I salen kɔfɛ, wa n ba i salen kɔ, o tɛ n'i cɛ bali muso wɛrɛ furu la dɛ. U taar'i da kaburu kɔnɔ, adamaden ɲɛ bi janfa de kɛ o u bɛ n'a fɔ e yɛrɛ ka kɛ seere i bolo ka jigin i k'a da k'a fɔ an ɲɛna k'i jɛ in n'a kɔ. Allahu Akbar, at-takbir, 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 summa takbir, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. N'o kɛra kaburu in bɛ datugu u b'a datugu daminɛ birikiw daminɛ bɔgɔ kelen nɔɔni bɛ ma mɔgɔw kɛlɛtɔ ye baarakɛminɛn nɔfɛ fo kaburu soli minɛ bɛɛ ye pelu minɛ dɔ bɛ girin k'a minɛ o la dɔ bɛ pelu minɛ e k'a di ne ma dɔ b'a minɛ e k'a di ne ma bɛɛ b'a fɛ de k'a datugu k'i kana ye bilen i b'i ka ala bila nin kama wa. فلا تغرنكم الحياة الدنيا متاع ni donna kaburu kɔnɔ n ko saya su sabanan don ala bɛ mɛlɛkɛw bila ka na a ko taa n ka jɔ in wuli i ka ni fiyɛ a la i ka ni fiyɛ a la i ka ɲɛdenw mɔndɛ kunkolobara in na yaasa n'a yɛrɛ farikolo ye bi ne fa i bɛ wale o wale la don dɔ i b'a ye i bɛ fɛn o fɛn dun i da kɔnɔ ni hɛrɛ tɛ wala tu salu na yawma izin an Allahu akbar. Ni mɛlɛkɛw ye su wuli k'a sigi o b'a sɔrɔ tumukisɛ deren b'a kunkolo la fa sen tɛgɛ. Allahu akbar. Ni muso ɲuman ma y'i sigilen ye a b'a yɛrɛ lajɛ aa a ko saya a ko nin ye ne farikolo ye wa ayiwa aa ala ka nin a ko ne tun bɛ kale minnu jɔsi ɲɛkuru minnu la nin y'o bolo toli cogo ye dawolo minnu bɛ bilen rosaliw la o nin y'o dawolo de toli cogo ye a ko ne tun bɛ bulɔki don ka si kunkala kɛ ka cɛw milanse nin ye ne si toli cogo ye wa. Ni n taara tayɛrikɛ fɛ n b'a fɔ a ma tayɛrikɛ n ka fini kala i k'a kɛ bolofankɔla ye. I ka n kɔ bɔ i ka nisi bɔ. Tayɛrikɛ b'a fɔ a ma madamu n bɛ kɔ ci fara a kan cɛw k'i woro ye. A ko yala ne tun bɛ woro kun minnu jira cɛw la nin y'o nɔɔni ne ye wa. N'o kɛra su in b'i munumunu a b'a kɛrɛdaw filɛ a ko ne kɛrɛda ne tun bɛ tɔgɔkun minnu jira dun o tuma na nin y'o bɛɛ tolilen ye wa n'o kɛra su b'i da don ka kasi a ko saya azabu kuduru haq a ko ja kaburu jangata ye tiɲɛ ye n badenw a sigira a kan walahi fɛn dɔ b'aw ɲɛfɛ saya don. Wa saya bɛ na n bɛ ka ne ka nin yɔrɔ fɔ a ye ka tɛmɛ dɔ wɛrɛ bɛ ɲɛfɛ an n'a ye. A ko i b'a kɔnɔbara y'a ɲɛ i b'a fɔ ko bafali awa bakari faliba adamaden jɔlen k'i b'a ye nin cogo la saw ni kuntɛniw de b'a kɔnɔ. A ko n'o kɛra sa a ko welekan de bɛ bɔ awa sankolo la. A ko nin ye maaw ye n'i t'u dɔn maa minnu k'u bɛ u ka nafolo dun ka tila ka ala ɲinyɔrɔ dun ka fara a kan n'o ye jaga ye a ko maaw de filɛ tan. Jamana in na jaga bi bɔ dugu jumɛn a y'o jira an na min. Sɛnɛkɛla ka jaga sanutigi ka jaga nafolotigi ka jaga haramu don fantan da kɔnɔ n'u miliyɔn kɛmɛ b'u fɛ u bɛ 50 ta u balimamuso don u b'o o wele o cɛ karatɔni wele ka n'o sigi ɔ an ka ɲinan jaga an y'a d'i ma a bɛ d'i ma ni ɲɛkumu de ye koyi. Ni denni nana so u bɛ tila ka na wuli denni kama. I I k'i da minɛ ka bɔ yan hali ɲinan y'an ka jaga bɛɛ di ni cɛ ma 100 000 jaga o de fɔ k'a ye nin ye o tuma Ala ko waatigiw kɔnɔ falen don saw ni bundɛliw la bari u ye Ala ɲiyɔrɔ fara u ta kan. وهذا جزاؤهم ومصيرهم إلى النار. Ala ko sigiyɔrɔ ti a tigi si la ni jahanɛmɛ kɔnɔna tɛ. Ee, jamakulu tan min fɔra k'a bɛɛ bɛna jeni de fɔ jamakulu kelen alikiyama Ala kira mandenw k'u bɛɛ bɛ jamakulu 12 jamakulu 11 bɛɛ bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ fɔ kelen. Dɔnnibaaw, aw tulo b'a la bilahi nin. الله أكبر. Naam. الرابع. A ko a jamakulu naani na. يحشرون من قبورهم يجري من أفواههم دم. A ko n'olu bɔra kaburu kɔnɔ i b'a sɔrɔ joli ni nɛ bi ka fɔnɔ ka b'u da kɔnɔ. A ma ban. N'u tora yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ jolikuru ni nɛ de bi fɔnɔ de. Naam. وينادي المنادي من قبل الرحمن. A ko welekan min bɔ hinɛ masa yɔrɔ. Naam. هؤلاء الذين كذبوا في البيع والشراء. A ko n'i ti maa ninnu dɔn a ko nin ne ye maaw de ye maa minnu ni nkalon tigɛ sanni feere sira kan. Commerçant a ye na yan. An wele ni yɔrɔ la kuma don. Ala ko sitatun mina nasi a ko jamakulu wɔɔrɔ bɛ yen a jamakulu wɔɔrɔ la yujawizu ila sirati a ko siratu ye haramu a kelen kelen bɛɛ ma. A jamakulu fɔlɔ man yakulu riba maa min balola riba nafolo la Ala ko siratu tigɛli ye haramu ye a ma. Ɔ nka a lajɛ sugu kɔnɔ nafɛn feerelaw laurier den fila jalakuru den saba. Tigɛdɛgɛ ɲagamilen don ni gubilenni gamulu ga gamugu min bɛ ka feere ngarobolo b'a rɔ ani galama. الله أكبر. Siramugu min bɛ ka feere banamunu ka ca siramugu butigitigi bɛlɛ de bi kɛrɛnkɛrɛn ani bugurimugu k'o kɛ keninge la k'a lamaga n'o ye o bɛ se feere n'i taara kɛlɛmu ni keninge ye kilo 50 ye bɛlɛ kilo 10. Butigitigi nɛgɛ nungɛlɛn b'a bolo wo b'a kɔfɛ n'a ye malobɔrɔ sɔrɔ a bi jigin cu kilo 4 bi bɔ n'a y'o yigiyigi a b'o jɔ malobɔrɔ 20 a bi malobɔrɔ 4 bɔ yen o 4 bɛ kɛ k'a ka denbaya balo man y'a kɔnɔ. الله أكبر. Dɔnnibaaw wa n ka butikiw fan bɛ la taku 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 ni denkɛ ko a bɛ Ala sira minɛ cɛkɔrɔba bɛ nin jɔ kana feere n'i y'a kɛ tan an ti fɛn sɔrɔ an ti fɛn sɔrɔ fɛn o fɛn gɛlɛyara e ɲɛ t'a la Amadu ko y'a bɛɛ sɔrɔ yan mais a bɛɛ ma kɛ Amadu ko ye nin ye Ala sɔrɔ yen na. وهذا جزاؤهم ومصيرهم إلى النار. Ala ko sigiyɔrɔ t'a tigi la ni tasuma tɛ. Naam. خامس. A ko a jamakulu duurunan. يحشرون من قبورهم. A ko n'u wulila ka bɔ kaburu kɔnɔ. قد انتفخوا وهم أنتن رائحة من جيفة بين الناس. A ko i b'a ye u kasa bɔlen don maaw ni ɲɔgɔn cɛ. N'u kɛra mɔgɔ minnu na kabini u y'u kunna adamadenw b'u n'u minɛ u kasa ɲɛ jahanɛmɛ kɔnɔ. Maa jumɛnw don? Naam. فينادي المنادي من قبل الرحمن. A ko welekan bi da ka bɔ hinɛ masa ye. Naam. هؤلاء الذين يكتمون المعاصي خوفا من الناس ولا A يخافون. ko n'i tɛ mɔgɔ ninnu dɔn minnu kasa ka bon a ko maaw dɔn maa minnu k'u b'u dogo ka Ala kuta nka n'i y'u kolen jɛlen ye k'u sigi i b'a fɔ ko Abubakari sigilen filɛ. Olu da de bɛ diinɛ ko kuma la. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Jɛnɛya wale don. Walahi. Lahara Ala ka tiɲɛ segin an ma. N'i ko Ala k'i ka Ala sɔrɔ f'i ka ban fɛn na min ka di i ye. Min ka di i ye n'i ma ban o la i ni Ala ɲɛ haramu don i t'a ye. Jamakulu 12 6 t'a la o tuma na an bɛ 6 tigɛ an bɛ don ni kɛnɛ ye ka baro in fiyɛ walasa an ka se ka mɔgɔw ka hɛrɛ d'u ma. Naam. السادس Ha. بسم الله الرحمن الرحيم A ko n ye ko daminɛ ni Ala tɔgɔ ye Ala min ye su ko ka dugu jɛ. أيها الناس A ko ya aw hadamadenw nin na a ma silamɛ fɔ a ma kafiri fɔ. A ko aw hadamadenw aw ko don. Naam. اعملوا رحمكم الله A ko aw k'a dɔn Ala ka hinɛ b'aw kan. N'a kɛra min ɲɛna e yɛrɛ de ta i ka sɔrɔ i yɛrɛ nɛgɛ. Wa Ala de ka hinɛ o de b'an kan. Naam. أن الدنيا زوال A ko i k'a dɔn diɲɛ. An donna kuma in kɔnɔ koyi. A ko diɲɛ bɛ wuli. A diɲɛ kɔni k'a bɛ wuli don dɔ. Naam. وزوال ما فيها A ko diɲɛ kɔnɔfɛn bɛɛ bɛ wuli don dɔ fana. E t'a nɔfɛ yan. A bɛ wuli ka n'a ɲini i t'a sɔrɔ. Naam. وأن الدنيا فناء A ko diɲɛ tɛ wa? A ko diɲɛ bi ban. A bɛ ban. E min b'a fɔ i donni jigin diɲɛ la o, a bi ban. Ala ko ten k'a bi ban. Naam. وفناء ما فيها Wa fɛn min bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ bi ban. N'i ye wari sɔrɔ wari bi ban, fanga bi ban, bonya bi ban, kɔrɔta bi ban, setigiya bi ban, kɛnɛya bi ban. I bɛ laban fɛn min ma saya don. A ye nin ɲini. Naam. وأن الدنيا محال A ko diɲɛ a bɛ mɔgɔ nɛgɛ de. Muhalu k'a ka kɛlɛ. Wa diɲɛ ye gɛlɛya dan ye. Naam. ومحال ما فيها Fɛn min b'a kɔnɔ a bɛɛ ye fɛn gɛlɛnw de ye ka n'i yɛrɛ sɛgɛn a ti a ma nɔgɔn. Naam. وأن الدنيا غرور A ko diɲɛ bɛ mɔgɔ malasa. Naam. وغرور ما Wa فيها fɛn minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ k'u bɛɛ bɛ mɔgɔ malasa. Ɔ nɛgɛli don a kelen ti sɔrɔ. N'i ye fɛn sɔrɔ o bɛ ban. N'i sigira masakɛ dɔ ka chaise la i bɛ ka dɔ ladege. N'i kɛra waritigi ye i bɛ ka dɔ ladege. N'i ye si sɔrɔ diɲɛ na yan i bɛ si san kɛmɛtigi dɔ kɔ yan. O tuma na kuma ye nin de ye. Naam. وعناء ما فيها K'a bolofɛn bɛɛ k'a bɛ mɔgɔ malasa. Naam. وعلموا أن الدنيا سم A ko a k'a dɔn ko duniya ye pɔsɔni de ye. Ayi, a bɛ yan de o. Ko duniya ye pɔsɔni de ye. Naam. قاتل لا يعالج بالدواء إلا توبة إلى الله تعالى A ko pɔsɔni don k'a bɛ fagali kɛ. N'a bɛ maa fa dun wa k'a tɛ maa furakɛ ni fura yɛrɛ ye dɛ. Fo n'a kɛra min tuubira ka segin dalibaa masa ma. N'o tɛ dɔnniya bɛ maa fa ni kɔnɔko ye, a bɛ fa ni hami ye, a bɛ fa ni nata ye, a bɛ fa ni yeko ye k'a sɔrɔ a si tɛ ci. الله أكبر وإن لم توقنوا بذلك A ko ni nin ma i waaju nin kuma min fɔr'i ye, naam. وأين سليمان بن داود عليه السلام A ko Sulemana bunu Dawuda Dawuda den Sulemana yala o bɛ min? Naam. قد ملك الدنيا وجمع ما فيها A ko a ye diɲɛ mara k'a kɔnɔfɛn mara. Ni Sulemana kun wulila fali 100 faliba 100 so 100 falikuru 100 a b'a bɛɛ dulon ni sanu ni yakutu ni marijanu la. N'a sira yɔrɔ min sow siri bɔlɔ o ye sanu ye. N'a bi taa a ti bɔlɔ kɔkɔ kan. الله أكبر Sulemana labanna mun ma? ثم مات A labanna saya de mɔ. N badenw a bɛ taa min o. Naam. وإن لم توقنوا بذلك A ko ni Sulemana ta ye min waaju a filɛ. Naam. أين ذو القرنين A عليه ko masa السلام Zulukaranɛni Ala ka kisi b'a ye. Naam. قد قد ملك الدنيا وجمع ما فيها A ko a ye diɲɛ mara fo k'a mara kɔgɔji kɔfɛ. Naam. ثم مات A k'o labanna fɛn min ma saya. Baba. Naam. وإن لم توقنوا بذلك A ko nin silamɛ minnu fɔra n'o ye Ala ka nabi ɲumanw ye n'o m'i waaju a k'o filɛ. Naam. أين نمرود بن كنعان A ko Namuruju bunu Akanani. A ko i m'o ko mɛn wa? Naam. لعنة الله عليه A ko Ala ka bɛnna bɛ kafiri kan. Naam. قد ملك الدنيا وجمع ما A فيها ye diɲɛ mara marako gɛlɛn la. Bari silamɛ tɛ a tɛ Ala ka hakɛ dɔn. A yɛrɛ kun bɛ wuli k'i jɔ a b'a ka kala den saba ko n bɛ Ala fa sisan. N'a ye biɲɛ bɔ Ala bɛ joli jigin. N'o kɛra a ka maaw bɛ kule k'i ka fanga kɛra kura ye. K'a sera Ala la. Nka a bɛ laban don min Ala ye soso bila ka don a nɔ na o. N'a ye kuma kɛ a b'a kun gɛsi gɛsi a ma ɲɛ a ye pɛnpɛlɛ dɔ dilan k'o di garidi kɔri ma n'a ye kuma daminɛ a b'a fɔ yan kɔkɔ n'a ye kuma daminɛ soso bɛ yan a b'a fɔ yan mɔgɔ don dɔ kɛra a ko garidi kɔri ma a ko ko kosɛbɛ a y'a ko o ma ɲɛ a pɛrɛnna ka d'a la a y'a da ko fo k'a ɲɛkili fila bɔ. التكبير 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 ثم التكبير لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم Ale labanna mun ma? ثم مات A ko y'o bɛɛ kɛ mɛ o labanna saya ma o. Naam. وإن لم توقنوا بذلك N'o min waaju kafiri wɛrɛ filɛ. Naam. أين بغض النصر Dugutala sari i b'o ko mɛn wa? قد ملك الدنيا وجمع ما Wa ye diɲɛ فيها mara a n'a kɔnɔfɛn. Naam. ثم مات O labanna saya fana ma. لعنة الله عليه Aa Ala ka danna bɛ kafiri. Naam. وإن لم توقنوا بذلك A ko n'o si min waaju. أين أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم A ko i ma kira ka sa i b'o ko mɛn wa? أبو بكر I ma Abubakari ko mɛn? وعمر I ma Umaru ko mɛn wa? وعثمان Ani Usumana i m'o ko mɛn? وعلي بن أبي طالب Ani Ali don Badara Sajaja. وسائر الخلفاء A ko ani awa awa kalifa minnu tugura u la fo ka na se an yɛrɛw sigilen ma Seko Kujugu ninnu ko yala k'i b'u ko mɛn wa? Naam. وإن لم توقنوا بذلك A ko n'o b'i waaju o. أين آباؤكم A ko i balima ninnu taara min? Fakɔrɔba ninnu وإخوانكم ani i balimaw dun. الذين عملوا كل عمل في Olu الدنيا minnu ye baara kɛ diɲɛ kɔnɔ yan ɲumanw n'a jugumanw. قد ماتوا Olu bɛɛ bɛ saya bolo bi. ودفنوا في التراب A ko olu dalen bɛ dugukolo jukɔrɔ bi. وتوضع أكل لحومهم وعظامهم A ko tumu bɛ k'u kunkolo tɛgɛlɛw dun bi ani u senkala kolo dun. Ha. وقد أتاهم منكر ونخير A ko ɲininkali fila b'u dala sisan munkiri wa nakiri. Naam. لمسألتهم A ko ɲininkali jumɛn don? إذا كانوا مؤمنين فينصرفان عنهم A ko ni maa min kɛra silamɛ jɔnjɔn ye a ko mɛlɛkɛw n'u kɔ don ka bɔ i mɔ ni hɛrɛ ye. Naam. وإن كانوا منافقين Ni mɔgɔ min kɛra ɲɛda filatigi ye diɲɛ nɔ i bɛ silamɛw kɔ i bɛ nafigilaw kɔ. Naam. ويعذبانهم Ala k'u na tɔɔrɔ bɛɛ da i ka kaburu kɔnɔ. ويعاقبانهم Min ka bɔ kɔnɔ han. ويوم القيامة Alikiyama don. يحشرون مع البهائم Ala ko an na jɔn wuli ani baganw. اللهم اغفر للمؤمنين A ko Ala muminicɛw jurumu yafa. والمؤمنات I ka muminimusow jurumu yafa. والمسلمين Silamɛcɛw jurumu yafa. I والمسلمات ka silamɛmusow jurumu yafa. الأحياء منهم Minnu bɛ ɲɛnamaya la Ala ni silamɛw don jurumu yafa. والأموات Minnu taara kaburu rɔ Ala yafa u ma. آمين يا رب العالمين Aw fana ni y'a gɛrɛsɛgɛ ye. O de la. التكبير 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 ثم التكبير لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم A ye fɛn ninnu lajigin ka na bɛɛ ka to i nɔ la. A ye to a nɔ na. Seko Amadu ye kuranɛ di i ka don hadisa walawala. Bɛɛ y'i yɛrɛ ye nin kɔnɔ sisan. Ya Rabbi a ɲumanya ba Ala k'a se i ma. Ala ka n'an da gɛlɛma yɔrɔ ma. Seko Amadu Ala ka si d'i ma Ala ka kɛnɛya d'i ma. Ala k'i lakisi Ala k'i tanga. I jugu dogolen n'a bangenen Ala k'u fanga dɛsɛ i la. Ala k'u fanga dɛsɛ. Ala k'o kɛ Ala kira kosɔn. Sɔli wa salim. Walahi a ɲɛna. N'a wajibi kɛra. إلا الله لا illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A y'a teliya, a y'a kɛcogo teliya. Awɔ, a lajɛ. Ousmane Kojogo. Na kɛnɛ kan, ni min welela i ka wuli, an k'a kɛ teliya la. O la alihamudulila, ni Ala sɔnna ma, mɔgɔ minnu n'olu tɔgɔ bɛ an bolo dɔn kɛnɛ kan, ni Ala sɔnna ma, Sɛki Amadu Banuwa Amadu a bɛna dɔn di mɔgɔ minnu ma, an bɛn'u tɔgɔ wele. Ni min welela, o ka se kɛnɛ kan, o ka na kɛnɛ kan ni Ala ka diɲɛ ye. Jɛnɛba Kojugu, Zeyinaba Kojugu, Jɛnɛba, Seyidu Togo, Ami Sakɔ, Ami Sagara. Wala a bɛ senna teliya, baara ni a ka teliya joona. Muhamadu, Ala k'i sara. Nin gɛlɛya o Jɛnɛba Kojugu, Seyidu Togo, Segu, Ala k'i sara. Ami Sakara. Walahi. Wala an baw, a b'a jɔ yan fɛ. Ni min welela i ka na, n'i y'a Voilà. minɛ fana i ka tɛmɛ. Ni min ni aha. Mohamed Diallo, Kalilu Gindo, Awa numéro 1 Gindo. Awa ha sigi joona. Aha, minnu welela, wala a ye jɔ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ. Ne baw, a ye gɛrɛ yan fɛ. A ye gɛrɛ yan fɛ. Wala cɛw, aw ka bɔ musow cɛla, aw ka na ɲɛ. Xavi, a filmé de. Awa Nagajɔni, Awa Nagajɔni, Wɛlɛyɔrɔ Diko, Wɛlɛyɔrɔ Diko, Jɔrɔ Jalo, Jɔrɔ Jalo, Jɔrɔ Jalo. Wala organisateur dɔw ka gɛrɛ ɲɛfɛ, u ka malo ta ka gɛrɛ, u k'a bila a na. Wala. Tata Bara Seko Isa. Tata Bara Seko Isa. Bugari Togo. Kasim Koulibaly. Sibiri Koulibaly. Alijuma Karame. Ni min y'a sɔrɔ Salimata n'o jama Kelekili. cayara, o ka bɔ, o ka ta ka taa. Ɔ, ni ni Salimata a bolo i bolo Kelekili. kɔrɔ i ka taa. Kelekili. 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 A bɔ ko tuma min bolo i b'i ka mɔgɔ de ta. Fatimata Sekou. Pour que kana min bɛ a bɛ taa. Awɔ, n'aw y'a ta dɔrɔn, Anta Karame. aw tɛ se ka sigi yɔrɔ la, mɔgɔ wɛrɛw bɛ na. Anta Karame. Mɔgɔ wɛrɛw bɛ na, a y'a kɛ tan, a y'a teliya, minnu b'a wele a ye na. Na Koulibaly. N'aw welela a ye na. Inaru Jɔrɔ. Inaru Jɔrɔ. Voilà, n'a dira min ma dɔrɔn, ɛ voilà, a ye bɔ yan fɛ sa. Wala minnu welela. A ye bɔ yan fɛ. A ye bɔ ni yan ye. Voilà, a ye bɔ. A dira maa minnu ma, a ye bɔ nin fɛ. Voilà, a ye bɔ nin fɛ. Voilà. A dira minnu ma, ni y'a bila ko ninnu bolo ka bɔ. Ayiwa, Jeli Musa. Worokiyatu Jeli Musa. Konima Kulibali Abdou Salam Kojugu. Konima Kulibali Abdou Salam Kojugu. Abdou Salam Kojugu, Konima Kulibali. Awa Togo Fanta Maïga. Awa Togo Fanta Maïga. Awa Togo Fanta Maïga. Abi Sagara Aminata Togo. Ni min Abi welela i ka Sagara kalamu ja. Aminata Togo. Abi Sagara Aminata Togo. Ni mɔgɔ min welela, o ka senna teliya joona ka na kɛnɛ kan. A tɔ bɛ kɛnɛ kan kojugu. Wala baara ka bon dɔɔni. A tɔ bɛ kɛnɛ kan, a y'a teliya. Baara ka bon. Masa Jalo Umu Gino. Masa Jalo Umu Gino. A ye na bani, a kana bolo kɔrɔta, a ye ye don ka na. A ye don. Bolokɔrɔta. A ye na. Masa Jalo Umu Gino. Zakaria Togo. Cɛkɔrɔba Kamugo. Wala a ye ninnu ta d'u ma joona. Cɛkɔrɔba Kamugo. Zakaria Togo. Cɛkɔrɔba Kamugo. I tɛ taa sa. Talata Gino Umu Gino. Talata Gino Umu Gino. Talata Gino Umu Gino. Ah, Cheikh Amadou. Banugo hinɛ. Ami Sidibe Fatimata Jara. Banugo hinɛ. Ami Sidibe Fatimata Jara. Morikɛ min tɛ latige. Ni y'a latige tɛ surafana di i ka so. Bilahi tɛ latige. Korotumu Tomota Umu Karabenta. Korotumu Tomota Umu Karabenta. Jɔnni b'i latige? Korotumu Tomota Umu Karabenta. U kana kɛnɛ ka joona. An ka Seku. Anw ɲɛ tɛ latige b'a la. Amadu Jalo Banu Borgo. Banugo hinɛ. Kabako. Yakuju Tebele. Balo bɛ d'i ma surafana Yakuju wari bɛ d'a Tebele. ma. Parce que an bɛna Seku. An tɛmɛ ka na ɲɛfɛ minnu welela sisan k'a daminɛ Amadu Jalo. E bɛ i jɔ Bakari Kabara ko Ala sɔn. Ni taara ni ma tigɛ sɔn dɔ ma i ka sɔn minɛ. Seku Amadu Ala y'a kɛ i ye sɔn dɛ. Yan sɔn dɛ. I ye min fɔ a kama la yala i dafa dɛ. Walahi yala i dafa. Yala i dafa. Bi misiri wari k'a bila ka taa bi 100,000 de kɔ bi. Banuba a message taara 100,000 de kɔ. Yadike Jigiba. Bajalo. Seku Ala b'a sara. Aminata Kulibali Sali Kulibali olu ka na. Taa koyi. Ni y'i jɔ kuma caman na. Aminata Kulibali Sali Kulibali. Ne ye maabɔ ye kan'i fari ban yan koyi. N'i y'i fari ban i bɛ sigi kɔngɔ na. I jɔ dɔɔni. I kɛlen k'a sɔrɔ nin ye sa. Kuma ko don dɛ. Kɔni kɔlɔsi sarama ko dan. Bonfotigiw. A y'a banba. Ibrahim Jakite nana. Ahamadu Jakayite. Jakayite. Ahamadu Jakayite. O ye Jakite ye. A bɛ ka jamu yɛlɛma dɔɔni. Aron Buware. Jakite don. Aron Buware. A y'a a ka taa. Aron Buware. Alhassan Sangare. Sangare. Alhassan Sangare. Abubakari Jakayite. Abubakari Jakayite. Abubakari Jakayite. Alhassan Sangare. Alhassan Sangare. Al-Husseini Sidibe. Al-Husseini Sidibe. Abubakari Ba. Al-Husseini Sidibe. Abubakari Ba. Atakbir! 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 Zumana ye cɛ duman ye. Mohamed Maïga. Aya. Mohamed Maïga. Ousmane Maïga. Drissa Diarra. Drissa Diarra. Allahu akbar. Oh, Drissa ye cɛ duman ye. A bɔra wo kɔnɔ. Karim Sanogo. Karim Sanogo. Karim Sanogo. Seydou Diarra. Seydou Diarra. Seydou Diarra. Seydou Diarra. Denmisɛn ɲuman Seydou Diarra. Seydou Diarra Numutɔ Diarra. Seydou i teliya dɛ. Wala. Numutɔ Diarra. Seydou nana koyi. Alassane. Ni den bangera. Awɔ. Ko dɔgɔtɔrɔw ka kan k'a bila minɛn dɔ de kɔnɔ. Kosɛbɛ. Ka den entretien kɛ. Awɔ. A ko minɛn in a dɛsɛ b'u la. Awɔ. N ko ma n ko joli don. Kosɛbɛ. U ko ko 10,000. Donc 14,000 bɛ yen, a b'a minɛ ka taa di madamu Kɔnɛ Ayisa Darabo. A b'a minɛ ka taa d'a ma. Den ka kɛnɛya joli kana jigin den kɔnɔ. Dugutigi. U k'a bila o minɛn kɔnɔ. Ko k'a di dugutigi ma. Ni monsieur le maire bɛ yen wali dugutigi bɛ yen, a y'a d'u ma. Wa a fila bɛ yan, alimami bɛ yan, dugutigi bɛ yan, a b'a bolo. Ayiwa, alisilamɛw, mun y'a gɛrɛsɛgɛ ye? Dugawu laban ye min ye, ŋaniya bɛ maa o maa la, a y'a ŋaniya siri. Ayi, a y'a bolo ja dugawu laban na, n bɛna kɛ Ala ye. Ni kama bɛ yen Ala. Kama bɛ yen. Sankisɛ min jiginna dugukolo kan yan, sankisɛ kelen kelen bɛɛ na kɛ hɛrɛ ye. K'a kɛ maa ye, maa min n'a ye yan kanu bi. N b'o ɲini Ala fɛ. Wa Ala b'a kɛ. N b'a ɲini Ala fɛ wa Ala b'a kɛ. Alisilamɛw, a y'a ŋaniya siri dɔrɔn. N bɛna min fɔ dɔrɔn, dugawu fitinin don min ka di Ala ye, wa a bɛ jaabi. Awɔ, n bɛn'o de fɔ. Mɔgɔ o mɔgɔ jɔn bɛ, bɛɛ k'a f'i daji jukɔrɔ. Alhamdulilahi rabbil alamina ya latif. A y'o fɔ a daji jukɔrɔ dɔrɔn, o b'a sɔrɔ ne ka kuma ye. Alhamdulilahi rabbil alamina ya latif. Alhamdulilahi rabbil alamina ya latif. A ye dugawu k'a ka ŋaniya siri. Alhamdulillahi rabbil alamin ya latif. Ala sɔn, Ala sɔn. Amin, amin, Ala sɔn. Amin. Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Polisi waliju. La Ayo. La